الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي وصف عباده المؤمنين بالصلاح والإصلاح، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن أخوة الإيمان فوق كل أخوة، بقوله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. أبا فكاتنك ولمن دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أما على فكاتنك ولمن دون كعلى بركة دند فولي منا دند ولمن دون منا دند بركة منا كذاك دند على كف سمادينا كنمنا أكجونغا أبياتي وما بكم من نعمة فمن الله. نمو نما بألا أم بدكودو فمن الله فابو عليه نايتو أنا بركة شايا علي كولي من دون شايا علي كعلى تنوكا شايا على كان فرب بركة دلوكا تنوب علي الله تعالى مي أكا مؤمنو أكا جون مؤمنو الذين آمنوا بالله ورسوله ما من در على الله كدالك تشديلا على يلو موتو الصلاح نيني ويركون الصلاح نيني في أنفسهم ويركون أبو يركون لا أبو سبدو ويركون وني من جلك كان وني على تشلا أبو سكو كولا وني من جلك كان ويرد من يونجي أبو سكو كولا أبو يركون مسري ni adamadenya juguwi. Allahu akbar. Wallahi adamadenya juguwi manu masiru dedu kuma adamade ni bibo ibi labon gila bi duare fle bi ningeta we ka masiru deta wala sa iyenyena kanyem ho nye koro reta la ko kui odatu kodono ko ni bi Dominique ko mi gadi yodun kana ma nyada fle wala de ni shes gile fle ni marbatika ni buru de be farfoni itakui oye kungodi abitaye de kono ede da ekele nda kungodo min gadi la na dundala kadi odu ko amasa ni bil labenge
fini ko sira fɛ ko min ka ɲi mɔgɔw ɲɛkɔrɔ o don koyi ok kana mɔgɔw tɛ min si dɔn n'i y'o don ka bɔ musow kana kuma dɔ ta nin na ɲinɛ ma dɛ aha aw ta ɲɛfɔlen don a ye aw kan ka bɔ cogo min o ɲɛfɔlen don aw ye kuma kan t'o ma kuma de kan bɛ kana kɛ o kuma ne ye silamɛ ye ne bɛ nin fini fasɔn in de don ne ma maa tɔw bɛ min don o don mɔgɔw bɛ min si dɔn n'a ye ɲɛna fini bɛ don mɔgɔw de ɲɛkɔrɔ o kumana kuma in fɔ kun ye jumɛn ye an b'o fɛn o fɛn kɛ jogo ɲuman ninnu fana ye masiriw de ye adamaden b'i yɛrɛ masiri n'a ye i komi tiɲɛ fɔ layidu dafa ɲumanya mɔgɔw baara kɛɲɔgɔnya cogo laadiriya la masiriw de don kuma o kuma n'i ta cayara i ka ɲɛnamaya bɛ cɛɲɛ ka tɛmɛ maa tɔw ta kan i ka adamadenya bɛ dafa ka tɛmɛ maa tɔw ta kan i komi adamaden ka parili bɛ dafa kuma o kuma ni fɛnw bɛnna ɲɔgɔn ma ka taa fɛ kuma o kuma parili bɛ ɲɛ cogo min na adamaden jogo de bɛ ten hakimu dɔ ko ten a ko ale kabakoyara ko mɔgɔw bɛ fɛn bɔ k'a don u yɛrɛ kun fari la walasa k'u farikolo masiri fɛn bɔ b'o la ko nka i bɛ jogo ɲuman ta k'a kɛ k'i yɛrɛ pari fo ka t'i dafa i tɛ foyi bɔ ale dun ka bon dɔn in wa libaasu taqwa dhalika khayr ala ɲɛ siran fini o de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ an ka fini don da bɛɛ kan mana k'i b'i yɛrɛ pari ni jogo ɲumanw ye i tɛ foyi bɔ i bɛ tiɲɛ fɔ ta i tɛ foyi sara i bɛ layidu dafa ta i tɛ foyi sara i bɛ ɲumanya kɛ ta i ni mɔgɔw cɛ i tɛ foyi sara i bɛ kuma ɲuman fɔ ta k'a k'i jogo ye i tɛ foyi sara n'i donna sugu kɔnɔ n'i y'i bolo si bafila ɲuman ma i bɛ dɔ bɔ n'i y'i bolo si duloki ɲuman ma i bɛ dɔ bɔ n'i y'i bolo si mɔnturu ma i bɛ dɔ bɔ a nin de dun daraja ka bon dɔn in min daraja ka bon wari t'o la wa ala ko yɛrɛ de bɛ tan koyi e b'a ye i bɛna misiri la bonya da don karama da don wari bɔ t'a la foyi t'a la nka mɔɔw bɛ ban o la ka to u ka sow kɔnɔ ka laban ka concert billet san k'a ban ka boîte de nuit billet san k'a ban ka t'u ni bila risque la farati da ye a yɔrɔ ye gorobaraw de jɔn bɛ da la jɔnminɛw bɛ yen dulɔminɛw bɛ yen marifatigiw bɛ yen maa fasɔn bɛɛ bɛ yen i bi t'i ɲaami o bɛɛ cɛla ye ka laban kun ka t'i yɛrɛ kun folonkondo k'i wɔsi k'i taden tiɲɛ k'i yɛrɛ kun don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka n'i da nka i bɛ wari de sara o la ye o tɛ kɛ fu la dɛ i bɛ wari de sara ye maa si tɛ sɔɔri boîte kɔnɔ ka dɔn kɛ n'i ma wari sara i bɛna ka n'i basigi misiri kɔnɔ tranquille i sigi ventilo b'i fiyɛ i t'o o facture ko kuma tɛ f'i ye i bɛ lafiya i sigi cogo ka ɲi i basigi mɛ n'i tilala i bɛ taa kuma t'i ni maa cɛ ka mɔgɔw ban o ma Allahu akbar o de y'a to n'i ye min ye ala bolo lahara o to a bolo koyi dɔnnibaaw ko ten de ko n'i ye min ye bolola lahara t'ala ye fɛn bɛɛ kɛ jɔnw ye kabini ala ko daminɛna ala ma musaka k'a la ko maa tɛ s'a kɔrɔ o tɛ yen e ma kiraw dakuruɲɛ fɔlɔ de ye ko anw tɛ sara ɲini aw fɛ dɛ anw sara bɛ ala de kan tɛ ni ala ko baara ninnu tɛ ɲɛnɛmaya ko tɔ bɛɛ musakaninba bɛɛ la koyi ya rabbi ala k'an jidi limaniya la o kumana a ye to an k'an yɛrɛ kun masiri ni jogo ɲumanw jogo ɲuman ka di adamaden ye dɛ nka bɛɛ bannen don a baarali ma illa man rahimallah wallahi ni adamaden manguturi ye jango i ni maa bɛna jɛ i ni maa dɔ bɛna jɛ nafolo ko ci la i ye dɔ ɲininka o ko nin wa t'i da i ka sunɔgɔ nin tɛ maa ka dɔrɔmɛ dun n ko a delila ka nin ko in kɛ a seginna n'o wari tɔ ye sinna k'a ka danaya misaliba dɔ fɔ ten i ni maa wɛrɛ ye baro kɛ ko ne bɛna kaari bila nin kunna o fana ye dɔ fɔ jogo ɲumanw layidu dafa danaya dafa tiɲɛ fɔ o manw t'u de minɛ ala ka ca i bɛ kɛ cogo di i yɛrɛ fari bɛ foni ten i bɛ muɲamuɲa i hakili bɛ commencer ka sigi f'a laban i hakili la bɛ tigɛ i n'a tigi bɛ jɛ i hakili lafiyalen n'i bɔra muso nɔ k'i b'a ɲini n'i ye ɲininkali kɛ sigiɲɔgɔnw na i ye ɲininkali kɛ a dɔnbaw la u nana mangutuli daminɛ dɔ ko a bɛ maloya hala jama dɔ ko nin wa ayi u tora ka mangutuw fɔ a la
i reskile bi lafiyati ko muna erati mo lafiya sadi na ba fe mo kan lafiya ni u jogo nyuma muna an erati mo lafiya sa ni jogo nyuma ye kabo an yere fo imande adama de fo nyuma ya fo imande adama de fo jogo nyuma adama de te fo ife fo nyuma muna anti nyuma bara joni be min de jogo nyuma no fe o te yo nyeni kadi be على المؤمنون بالصلاة في أنفسهم يركون والإصلاح وبين ينفنك ويرد من يونجي رانيكوس الصلاة كنا فرليدو يركون بالا بير مسرنين ما يكون من يقولوا بالا والإصلاح مؤمن وين ينكلو دي بدلالك ويرد من يونجي وكريد ويونجي دلا وبيون جوجو جوجو فندلا ko munu ye tieni ko ye wo kele ka bo ni yonje onge fem siga yene may lafiya nyani dama do de ya rabbi ala ka ngen nyani kelawi nga chenam so che foko nyoya ala yo aya fo ay kuma do foka tula an yo kuma de blan yani ka foko so nuzul bala an yo donko nga bedda makaka kuma ina kuma in kono ferle ala ko yere kanu de nana niwla kuju ninninga kan ko de mina adama de nina ko ngana ngera nyen kelawi kasra alanye ko ala kibarule do ni fen ya min barade ambe ko anda shuhu yejmeyi ya adama de bogodo gimbe nay wa man yuqashu nafsihi fa ulaika humul muflihun ko ni ma min kisra ni kayre kanu ko juguyama ya adama de re tabiya de yoyi na hera ko idro abashi ayre dema diskun automatiquement diskun bo de meri ne de ni ngaka amana ke fe on fe na folo do hera ko façon do nyemo ya do adama de ba kanu ni ayre de foloy oda to abamaranga dale be envers ka koro ko mati de donge ka ko shirema ko roidi mati ko ke ka dakku ya yirela ma bi de donge ki yere nyina jenay ga ka koshi ka nyeshi ma wore ma ka donge o te ka ma wore nyina jenay sa ko ma ti de donge ka koshi yere ma adama de la chugo de na here ko yidro wal na here ko me abakan na yere ko ngani ma misira ka kishisa akayere kun ganu ko juguyayma ka yere kun ni ladabu ka here ko kanu ni ma wore faray Allahu akbar ni ngoingela ra jella ba islam ma de ka hera ko kanu ni islam yom ka hera ko kunji islam yom ka sura kanu be ere la ko ma ala ben nafakati fo ro dawla ba fa de ko ala hubbihi ay na fulu dinga kanu akanuka ay madina kautan wa yufiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa ko be sukandi like uyereka fen ko bu yere ko ay ni ko totoro wajuli on fede bislam ko ni famba bedde seral ka hera kanuni mawre ka mawre sugandi bal ki yere jala ka di mawre ma alay madina kawtanu ni ode o ma nyina on fede mawre fara ika ala ode bende uma madola mawre biga hera sura efe halati fo chien ere ka here ga ita fe ko soro ni mi chugo do itay abena ta hukmu were kono de fadila taliki dan samandi ya kotara ki da ita bina bokono ita bina do ko were kono abena ke cheni imade ibina faram mangani ya jugu ka de islamé dun teti islamé duskun ka san abe here ko kanuni ayre chugo mina limaniya de ba le bla kuma adama de bogo dugimbe na fm ya ba kanuna ayre de ngal limaniya de binin tayre dressé ka tabla sra ale ba kanuna yere chugo mina ba kanuni asla be yon fana yiti wa shemina nale jerala ala fe ka dima wore ma uta toro o bibama ale bolo o yale yere dodi ala krende fayde sallallahu alaihi wa alihi wasallam ako islam ko nya islam yo dodi abede fengeli
ni jega bora la sine ka jola na dona fuseni ka jola abbe flanu mbaka nay ay to ani nga yala ni islam yo e hera soro amiri ko ere hera soro ni islam yo blala hera ko kuna amiri ko nere blala kuna folo islam ko ngende famu da tu ni yonche kelesse be la makunga don foko nyo yam senu de kumin na ulu ni yonje o mi adama de atalai nga iko ko kwenda feki yenye na ere ko kuma njan ulu fe kuma njan fe o ni ammi masonga ka ala tay ala bambe kibaru kalama ankele ko ka shiriya kurakura ala ka kilibandi ka shiriya kurakura ala kira ka cidiya ka soli chaya ala kira kan sallallahu alaihi wasallam jangu kira ngira ma juma dum fe anga hakilito ala kira kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam foi tambulo ka di ala kira foi tambulo ka ala kira foka wala nyuman don ka barkada ni soli chaya aka wa ala kira yo nyini sallallahu alaihi wa alihi wasallam o bi sigi nit no wore an rudema no ya alay laydu ta ala kira kuni ma min salla ala kira ka shenkele sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko ala bi soli otiki ka shenta o kuma kan yereje kira ko juma do ya ka do wundigi ay soli chayanga juma do fe dala go se ke soli ala kira kan sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli alaihi wasallam ko ay wili daka ngorobla ni da taqwa ala israel wili daka israel akad donc afo limaniya balmaya ukhuwatul iman limaniya balmaya fawqa kulli ukhuwa o be balmaya besanve mumini yoroko wallahi ni skile be mo fle ikamana bo gwa o kono gwanda limaniya masega jamakulu kekele ati togore fu isoro ati minan fu isoro ati fu isoro mi ma fara nyonga kateme limaniya ati soro de jamane ama famba islamedi wallahi na masigi islamaya ma ni islamaya masiga unge kili ni limaniya mange kili andi minan wore soro de politiki tondna siga anfara nyonga awa togo kuratna siga anfara nyonga laje siga ange nyonga islamaya ye kiliya na kono mina munundi tanke amasigi oma hey dowre tambulu ka foya ala ku ko kuy ala e mi fo yado ala e ben yin islamu yonche yoro ay ben minawndi fo ay ben jugo fo ba on ngeme kan zeda o jugo be ka ko betrike o kuma ambe tle ka kule anga ndega di nyoma cheteo o tika keo ba tika dugolo senani iteke furayo ba kani dabadi wal na kemina warembi ala yi fen fo ala ba kemina didi adama dunga siga benka ke kile ka faranyonga ka kuma kilin fo ala yi jugo do di fo kutuba wati tiko be wala de gabil isharati allabibu yafhami li bolo shakli ma ba tofam suratu bi suratul hujurat ka tof le bani mamina ala yi benyini islamu nyonje ka islamu ka kilin fo ay kodo fo akana ninge tanke o ko bi aniyonje atibe de ala ko angana minge wala sa ngabe ni o jogo charne do aniyonje atibe de no te ma do ben wili da ko ni way mali labo sakui anga be bulu ni ngoni ngeleti beleta anga faranyonga hali tongura fe manaski o be ko kwale ski kunde ko ka jamana de be faranyonga abe nga halsa faranyonga i masega kede reka limaniana konom non fleke muminu abe bal makilumi ala yofo ala kira ko abe ko mi farkulu kili sallallahu alaihi wa alihi wasallam asili chugo kakan ashun chugo kakan abe to e kili abe majamunan wi kili abe ka ala bato sharia wi kili fem siga ka sawi ka adama dum faranyonga ku ke jamakulu kili ala yo be minadi amasla bayala katla ka nyonde mesrau chaya ani nyonje ka nyonye srau chaya ani nyonje yado jamakulu nuka tonto nuka nyonye ka cham ka ski ka cham ka tona o to mo bi deliu
o to mo dusukun bi kolonyona o to mo bo nyonga lama ton même se ko ke katime islamaya ka ha sigida islamo bi nyon yu kam siri kono tile kono chien duru ton même se ka ke ton do ka nyoyi we kalo chien kile we no sera ka kachkola ni minta suyana kojugu katime ka ana fo dogo ko anga nyoyi nga tile kono chien duru anga nyoyi ni mi mayo kenaka nyoyi baba bambolo semaine kono o jumaye ni mi mayola ona yesilla silbala ni mi mayola nate jamana kelina te kontina kelina anata yonzoro maga samana ile mumbe mi ba adama de fara nyonga ko o maslama ya de konona labo katime adama dunga sharia skili bek amara amma siga nyoyi misiri masiga amfara nyonga ala ko keno masiga amfara nyonga ala batu baro masiga amfara nyonga islama ya islamo kala duskun saniya mina uniyonje ka dusku saniya kan nyeshi nyoma ani yonde men yonganu o shima siga amfara nyonga je dungo dambe forum dola je dungo dambe conference dola hanga ke kili hanga be mali be ka na masiga ala ma ambe ngako de skala ba wele kana kuma kamunuma o de ba dama de ka ika jien kanu falama mimbila ani yere kanu falama mimbila tanke ni limaniya ma o baski ka dobo la ka idla ki ke alamai ki ke manyana mai ki ke adama de ini atsika bende afar amana jama fara nyonga bedun ko be dokono hasidiya be dokono be zongoniya be dokono do ba fe ka do eliminer do ba fe ka la do place la awlu be ben e mama place no fukata sa atebe boy nganzigi nona atebe abada wa to ala kra interdit halis kirola hatta fi almajalis sigiro la barodala koni mami na wula ka was kirola na sigira kana ko ale de na kaka tanki na mata pe koni awulla mbita kana ko makani siga nona de obe sigiro baru kirol la dabula kele mata wuli ka ba skero la ka mo do skano na funa kera na yere ka je wal mani sababu jojo do ba wajibiya o skero da mai ambe baru da mana ka wuli ka boy ka do skano ne ka kuma koro ni man num fok ngi me akoro te gibina ba kuma ka mo no me ka dobla do no we haram la kuma la yini to isa kuma la yini ere de ki du la ne ba fe ka boy ne ka blay ni ne o somi sorela ne tikefe wo ba dira ne na fana ko ne fe da ka here mene bulo ba fe ko bone bulo e ba ala ya kan arda ya kan arda ala kira ka hadisa kena mun chama na wala tahasadu wala tabaghadu ikma chama foka fokma labana wa kunu ibadallah ikhwana أي كعلك جون يا كيب بالمموي مثلا بالمما يريرو وي ما دولا دوكونو ني أتابيا ماتشين يكورو كيف فكلي بكلي دو كيف فكلي بكليون أفرا مليون عبد دوكونو ما دولا na balma ba chukula ni tabia machien ba fo o chukula kadaka ko chiena ina ma ko geler ba sro ni do here sro do to be ni soja ayre bula bedi kili abeka here nyonga here bo be chuko minade islamaya balmaya de kanga jakate moka muhajiruna uni ansaru kunya ketidi al aus wal khazraj uluka kelebani ulu ya ketidi alakiran no fe jamaa ya ketidi ambe tle ko defo alakiran nane madina ayu bolo di nyoma yonganu yuga dutla yum sotla be karamo ko ko fok mabina RC de ka fuike aslama bal mala munu yeru balla me ambete ka lame ko bulika temeiti en balaka mangutu ko ni ya ka fe betla asira yorola aya abal may nganu fa ko ka ba so kelembla ko no o ka dabana ko ni ngofu ako ay akim so tibolo alaka barka du kan fulo fanana yenga ne nyuma minta o wasara ay suku jirana ni misali en be kalam wi dungo akoroyti
mam ya kanu ka ba buluta yɛrɛ tila ani e cɛ silamɛya balimaya kama o bɛ buluta suɲɛ ka fara ta kan o bɛ ka terrain nambara e bɛ fɛn dɔ sɔrɔ k'o bɛ koya o ya n b'i ɲininka i b'a fɛ ka fɛn di maa ma ni maa ye fɛn d'a ma i bɛ nisɔndiya o tɛ nisɔndiya de a ma dɔ ta i ka dɔnni na wa ko n ye n den ye dɛ n'an seginna silamɛya ma hali dɔɔni dama an filɛ crise min kɔnɔ an bɛ bɔ a kɔnɔ an filɛ crise baw tɛ koyi an filɛ crise minnu kɔnɔ hasidiya ni bɛnsɛngɔniya ni n bɛ n yɛrɛ dama de fɛn tɛ maa wɛrɛ fɛ ani munafikuya a bɛ min f'i da la ani min b'i kɔnɔ u bɛ komi jɛgɛjara ni baji ni jogo cɛjugu ninnu de faralen don ɲɔgɔn kan k'a kɛ k'anw ka ɲɛnamaya koya an bolo an si t'a di i bɛ taa faamu jango fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko alananiya n'o ye n yɛrɛ kun maa maa ni a tabiya de ye ne yɛrɛ kun i cogo dɔ a la dɛ a bɛ sɔn ka hali a dakawuli teri don a ka ɲɛnamaya dilanli da fɛ a bɛ sɔn ka diɲɛ muso kɔ a ka ɲɛnamaya diyali da fɛ n'i bɔra ni nafolo cɛ n'i bɔra ni fanga cɛ a bɛ sɔn k'a balima don a da fɛ a mɔgɔw caman tɛmɛna tariku la a fa kelen ba kelen ɲɔgɔn a y'o faa walasa ale ka kɛ faama ye a furumuso a y'o labila ka diɲɛ o kɔ o ka halaki walasa ale ka kɛ dafolotigi mun bɛna n'a tabiya ye adamaden la yɛrɛ kanu kojuguya ni yɛrɛ kun b'a fɛ ne yɛrɛ ka damu dɔrɔn ale yɛrɛ kun dama de ko ka d'a yɛrɛ ye maa si ko man d'a ye o tɛ tamasiyɛn ɲuman ye adamaden la dɛ a dun a jogo façon in de bɛ kɛ ka lamɔ adamadenw na dɔɔni dɔɔni an fɛ yan an filɛ o de problème kɔnɔ maa minnu bɛ taa mɔgɔw ka da kari k'u faa k'u bolofɛnw ta maa minnu bɛ mɔgɔw ka jakarita minɛ u la a t'a k'a yɛrɛ la o k'a b'a kɛ mɔgɔw de la hali maa minnu bɛ kariya ka mɔgɔw da k'u kantigɛ a fa t'a la o a mana wuli k'a ye dɔrɔgu ta nka a m'a yɛrɛ bolo tigɛ o a mana dɔrɔgu ta cogo o cogo a t'a bolo de ŋɔni tigɛ mɔgɔ kantigɛtɔ fɛ nka b'a bolo kɔlɔsi a yɛrɛ de ko ka d'a yɛrɛ ye a ka yɛrɛ kanu de dama tɛmɛna ni adamaden y'a yɛrɛ kun kanu ka se hakɛ dɔ la n b'a fɛ ne bɛ hɛrɛ o hɛrɛ ne yɛrɛ de kelen k'a sɔrɔ n mago tɛ maa la i cogo dɔn a tigi la dɛ i cogo dɔn a fɛjɛ la bon adamadenw denmisɛnninw bɛ kɛ ka lamɔ n'o cogo de y'an fɛ yan ka caya n b'a fɔlɔ maakɔrɔbaw tuma dɔw la n'u bɛ fɛn tila yan'u ka sin ka denmisɛnnin bɛɛ ta d'a ma tuma dɔw u b'a di kɔrɔbalenw ma walima u b'a di dɔ ma ko hɔ dɔ tigɛ ka di dɔgɔnin ma k'u kalan ɲɔgɔn zɔn na k'u kalan ɲumanya la ɲɔgɔn ye e laada ɲuman caman kun b'an fɛ dɛ b'a di denmisɛnnin kɔrɔbalenin dɔ ma ko hɔ a y'a dɔgɔnin sɔn n'a min d'a ma n'o ma i b'a ko dɔ fara a kan a bɛ t'o la o bɛ k'a tabiya ye n'a ye fɛn sɔrɔ a b'a dɔn ko ni adamaden ye hɛrɛ sɔrɔ ko i kelen da tɛ i ni maaw de jɛ don kab'a fitinin a n'o bɛ lamɔ nka bamakɔ yɛ de a bɛ yafa ma koyi bamakɔka de b'a sigi ka aseti fa tewu a kɛrɛfɛ o kumana a tɛ maa wele dɛ a b'i sigi ka dumuni kɛ k'a fa ka girindi ka boisson min ni min ka kegun dɔɔni o b'i kun birilen to a kunna ko an bɛ dumuni na an bɛ dumuni na an y'a dun i bɛ dumuni na sa kɛ a fɔ na an ka dumuni kɛ isilamɛya don a ta ka gɛrɛ a la an ka dun baara kɛra ko ten ko sallallahu alaihi wasallam ko maa fila ka dumuni k'o bɛ maa naani fa ko maa naani ka dumuni i ye maa fila wɛrɛ min fara i k'a la dɛ a fila de ka dumuni kun don nka a ye maa fila min fara a kan dɛ ko o kama ala bɛ barika don a la a b'a maa naani labɔ hadisa kɛnɛma de nana nin ye a maa naani ka dumuni aw fila a ye kɔngɔtɔ dɔw fara a kan maa dɔw sigilen filɛ fɛn t'olu bolo a ye na fara an kan ko naani wɛrɛ bɛ fara aw kan a b'a labɔ aseti fa kɛmɛ naani dumuni kɛmɛ wɔɔrɔ dumuni k'i sigi an bɛ dumuni na on mange wele cogo de bɛ adamaden la koyi i b'a tigi wele i sɛbɛ la la bɛ maa dɔ wele ten ka buguri bɔ dabada la a tɛ gɛrɛ nka n'i y'a wele i sɛbɛ la a yɛrɛ k'a dɔn k'e y'a kanu a ka dumuni k'i fɛ ala kɛra ka sahaba dɔw kun tɛmɛna u bɛ wuli ka taa dunan ɲini ka na walima ka taa maa dɔ ɲini walasa a kana dumuni k'u fɛ ka d'a kan u ye min dɔn taamu baraji la ka taa maa dɔ ɲini ka na ne t'a fɛ n kelen ka n ka dumuni dun k'a ban ni ma maa sɔrɔ ka taa don n bɛ maa dɔ ɲini ka na n kɔni n kelen ka na n ka hɛrɛ bɛɛ dun nin hakili an ye nin hakilila ninnu bila mini bi o tunna e yɛrɛ sigilen bɛ jama cɛ la ka dumuni san ka tasa fa a dɔw la i kelen tɛ se k'a ban yɛrɛ i kelen tɛ se
ana iba alugoba ka wulika ato to tasakono oh bo ko hal ni go ni 20 bi san bitigi jumena o ba ta yini kuna o bi singa ko sere karaba yoro ni beti ka bitigi jira la dama islamiyon ka bitigi jira la dama car meni 20 de san yoro yini o a bitigi fle ngabada aye ni awon raka bara de ni ade mbata nga bitigi la kana sia yo te chende sugu kono mo be ni man fam ala ka kliman dama bana fedo de be on be ka lu fili ka benni no lu te bende ku adama do nga nyon kanu ka here kanu nyoy ka here ke nyoy o de mo kanu do nyona ani ka kuma mo vo nyoy wa qulu lin nas husna ya do ma chama mini voya ko ka kuma nyuma fo awe mo do yana ko kuma nyuma de kuma farfali nim fiye ban ver awe ma chama yana ko kuma nyuma de kuma farfali ka kuma fugariya fo ka naga shika farfa kuma nyuma te kuma farfali yayi ku manani deli psication a sebi comme fin zebe fin hey ibe kuma fin fin de la ka fatiki ya fotuko mana nye chugo kara okay kinga son de hera ka bunka temenga ma psika nyuma ya kuma fo kuma nyuma fo kuma kasura be fo ni fangai abe fo ni tension kasura kadi amro betlo la parce que ibe ya min fo ka hera bala muyombe ambe dinge mengono kuma nunguni ono go kuma ni nje ni tiete keleyo ereba kuma do masiri ka fo mai ereba do nte chensa angalo yinde ode ato kuma nyumande a cheken ya fo chukula nga kuma nyumande o ngare ba fo de ko chen ka kuna okora ko chen kuma jugu teo anga anjandu femunu psika adama dun skun sania u kekele maire ko te ko kugoni nguruninga imani ski nyoche kasa ko kuma kunguruninga ala ka kimandi ama o ala ya wele kana wa aslama ya kile lima wa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum ko islamu be bal makilinde ay yani de kan nyonche anga dlalike anga na cheniki aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. آية فلانانا ألا كن يا بدل من ذكر وأنثى يا بدل كبوتش كلني مسوكلين الله وجعلناكم شعوبا وقبائل نغاك كلوبوي كاك كبيلوي kake shewi ka atlaka laba kake kabilawi litaarafu wala saka yondon litaarafu ki yele do dama kote sa ka yondon balmaya min bani yon jadama de min bani yon je ko don ka nyuma yake nyoye o de faraka tembi yele do ba de binani hinay litaarafu wono ngoti ko man ngu kay domshi biena ko maka jurubi domba de la ma ni nana ibe mago nyini wal ma ibe kibaro ya nyini ni nye kala ni nye bina i domba ka dron nye no be mamina ibe shinjo ni voloma o hali yoro jantala way wini ga hali tara hijila ni tununa ni ye iballa ka jamana kando foba iklo furaka jamana kando la dro wal ma fini do ba kana na ka jamana bome yove bishinga giringa dawkat okora ko ni mene doni nganga hinenena ay naw mi yondo andi hinen yona o yondo bi munye enni fle nyonga misiri kono iba don iba ka duchu ko do iba ka febe enni me nyonga sikidala iba ka la bedo ngai mugo fo itala ka here fo itido aka ko bonyona ina ko ngada ala ya bada madunke ko meleke o be chukumna meleke o fle bonyona to lufi ita sirine kitabu shikono ko ni meleke invai ni meleke yi wani meleke ndi ni meleke yi ute meleke oni yonje nga meleke ujete da mashita doni ala irete ukachanga te madama dunga sika fuitola upana sikmbe ala ka adama dun yireketi nga ala ko kwale adama dun bonyona mungama litaarafu
wala sa nga nyondo anga hina nyona anga magari nyona anga shinji tuwani yonje min dhakarin wa untha ufokunye kadaka mu doka ni yere yungu doka aka doka be fay adamai abbe bay amba hawai bella sile kelen ni ye farafin sama fur abta jo adamana ni ye faraje sama fur abta jo adamana be abe bora adamai kullukum min adam wa adam min turab o abu sayani yo ini mi sala sura ko ke ka kuma kunji inna akramakum inda allah atqakum ko awla ma ba'ala yoro mimi sira ala nyawdedu nunu ye karla kawi nunu ye ndugu mo wi nunu far kulu beta nunu nguna ma beta ko tede awla ma ba'ala yoro ko be ken ala insrede wa nanzira na ala nyi ambe benkuy kadaka bembalia jugo nunu ni sira na ala nyi tuke ni sira na ala nyi ti ma hasidia ti bla ma controla itike ma korofola nganay itike beze ngonialay itike ma sugo dunay itike hasidi ni o jugo dunda fara mawla na cara mawni yon cedro mawbe ska foytula ana kwawla ma bay min bisra alani kala kira ka hadisa ke ka kuma kunje sallallahu alaihi wasallam hadisa minni na kadi biska fo ko bislame alni ko ku bedde serala ima kuma jugu fo kadaka mam bisala ma kelengeleni do oh ibis sabara simple de doi sila ka keba yini ala kira de kuma info hadisa kana mauna na la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ko dola kelendi limaniya afatani de la yu'minu ahadukum nga kuma yere kabbu kuma inka giri don bo na fa kulli man yadfali gali man yadati dafa كنت قاقرتك كافري والله تعالى أعلم قاعد لك لندل من يا أفرتني فمونك حتى يحب لأخيه فاك فنغنني أبل مسلمي ما يحب لنفسه أبمين غنو نايري نكراك ناير زين بارلا مو بدا سبي دو يونغا شيزي كورو برولا ma wuli ka taa togo daw la ɲɔgɔn ma mɔgɔ bɛ maa bila ka ɲɔgɔn assassiné hali jakarta suɲɛna ni silamɛ don ni moto ka di dɔ t'a kan wa min b'a kan o ye babugu ni ya n'i y'a ye e y'a bɔ o bolo k'a kanu ni i yɛrɛ k'a fisaya o ma n ko i ma baara de ma kɛ ni nin anw kɔni k'an yɛrɛ dama de hey n'i ye mumini ɲuman ye ibe here fe cogo mina de iba fe ka fe munun soro ka wala yo wode atuni islam yere dugo wule a famba be furuba dugo wi ni qur'an fambe de rabbana ma fo cidew ni ma kerengerele wi fen kerengerele do yini u yere kuma do la o ngo de bale dala no te islam yere dugo de furuba ya ka chaya rabbana antiki ala atina anjon ki kerengerele furuba dugo kuma wula dugo lokole una amancha ala kira ga dugola amancha qur'an dugola mo fari yereka ngani nyumana mo fari yereka nyumana mo fari yereka ibulu herela laka klimanda made nini zabatira ibe hera min gan yere ba kan islam yo ampe bi jangom flet gele mi ngono bi ko chama bidla de ma sitna keleke ka fo ko muna akera kari tanke ni ya don ko absika ke kaji wal islamaya mu ya to folo dawa kelaw yawna oye nin tabien de kuyulu labo ulu ere fatwa ni fatwa nana ni ba fa tani ve ba fa tani ve ni ngala meka temene ka ni ba fa tani ve mado la bi cheche fabta laba ba soro wi jama kulu chama temena ma chama be ba ka foni ndina ka kanka temeni ka biskinyuma de ke na don ba nyon bi an ko be on be ere kili abe here halnae bara sigi singa ma e ma an chake da fui fara société farafina ya société continuité mancha mumbake
nyemɔgɔ ba in dɛ ale bɛ hɛrɛ bɛɛ de kunsin a yɛrɛ kelen ma fɛn o fɛn mana na bɛɛ ale ta ye ale kɔni maa tɔ ninnu kɔni ye kɛrɛfɛmɔgɔ ninnu ye a b'u nun bolola sɔn ten k'u fɛn ten i komi n'a fɔ ale de ye mɔgɔ ye olu tɛ adamadenw maa i k'a dɔn k'e b'a fɛ i ka denbaya ka kɛ cogo min na i ka plantɔn in fana b'a fɛ ale ka denbaya ka kɛ ten de nka ala de m'o nɔgɔya ye ala ma o se de k'a ye e b'a fɛ ka na ni dumuni fasɔn min y'i ka so dɛ wallahi n'i ye ka nafolo ɲɔgɔnna di i ka nin baarakɛden ma i ka nin doni tala in ma a bɛ na ni fɛn y'a ka so min ka ɲi e ta ye e yɛrɛ tɛ da la maa joli joli dɔ bi n'o ye sow jɔ ni mɔgɔw tun t'a dɔn k'o so jɔli b'a kunkolo kɔnɔ n'a dɔw k'u to manœuvre ni bɔrɛ déchargew la u kɛlen waritigi ye u ye so min jɔ e tun y'a dɔn k'o b'a hakili la mana kana kɛ komi mɔgɔ tɔw ye fɛn wɛrɛ de ye e de ye mɔgɔ ye la i n'u bɛɛ ka kan ala de y'i sɔn a y'u jɛ mana i bɛ hɛrɛ min kanu i yɛrɛ ye kuma kɔrɔ tɛ k'i ka bɔ i ka nafolo la k'a d'u ma koyi a kɔrɔ de ye kanu kɛ komi mɔgɔw tɛ i bɛ hɛrɛ kanu i yɛrɛ ye cogo min na hɛrɛ k'u yɛrɛ ye ten i seko damajira la i bɛ bɛn sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ kelenya sabati mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ma ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu limaniya datugu an ka jamana ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala ka bɛn sabati bɛn bɛ sabati ni jogo minnu ye ya rabbi ala k'o jogow nɔgɔya an ye allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله